Bamananw ko kuma fɔlen kɔrɔ tɔ ko o ye dalama ye. Aw ɲɛ bɛ ni so dagabana minnu na, tunga lafiya de ni so dagabana ye ni k'a jɔ an ka tunganage minnu sigilen bɛ jamana kɔ kan ni olu ye danaya ta k'a da tunga lafiya kan. Nin so in kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen bɛ Jalakɔrɔbugukaw olu de fɛ yen nɔ. Maa min bɛ yen nɔ k'i b'a fɛ ni ka terrain sa tunga lafiya maaw bolo, o ka nɔgɔ. Terrain bɛ tunga lafiya maaw bolo Banankɔrɔnikaw fɛ yen nɔ min n'u bɛna kɛ cité hectare 3 o de sanfɛ. Terrain kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ye titre foncier de ye wa 15/20 o de don. Sɛbɛnwari 4,400,000 ani 500,000 i bɛ se k'a sara dɔɔni kalo 12 kɔnɔna la i bɛ euro wari 573 ni ka o bɔ walima kalo 18 i b'a sara dɔɔni euro wari 382 i bɛ o bɔ o bɛ bɛn kalo 18 ma a dɔgɔdɔgɔnin saralen kɔfɛ terrain ale bɛ k'i ta ye ne maa min y'a dɔn k'a fɔ ko sɛbɛnwari 4,400,000 ani 500,000 bɛ i bolo yɔrɔnin kelen i bɛ se ka i ka wari sara terrain ale bɛ k'i ta ye aw maa minnu fana bɛ yen nɔ k'a fɔ aw tɔgɔla terrain bɛ aw bolo terrain ninnu papier ye titre foncier walima permis d'occuper de don i b'a ta k'a di tunga lafiya maaw ma i n'a fɔ anw ɲɛ bɛ ja minnu na cogo min na u b'a jɔ ni ka a d'i ma ka sɔrɔ i ma tɔɔrɔ o tuma la tunganage minnu sigilen bɛ jamana kɔ kan tunga lafiya nana aw lafiyali o de kama walasa sojɔko la aw kana degun sɔrɔ cogoya min na ne mɔgɔ min bɛ fɛ ka kunnafoni wɛrɛ sɔrɔ sa o tuma la an wele an ka numéro whatsapp kan 00336 41 94 03 80 walima 00223 72 18 42 47 tunga lafiya maliyɛnden minnu sigilen bɛ jamana kɔ kan u bɛɛ lajɛlen kelen-kelenna bɛ se ka u ninkanso sɔrɔ ba maliba ale kɔnɔna la cogoya min na. Heureuse de vous retrouver sur Mali Konafoni TV, c'est l'heure de votre information. Pour se prononcer sur l'état de la nation, en particulier sur la problématique du chronogramme électoral, la situation sociopolitique et d'autres sujets comme la vie chère, le plateforme politique dénommé Cadre des partis politiques pour une transition réussite projette organiser un grand meeting ce samedi 4 février 2023 à 15h au rond-point de l'obélisque Boujiba à Amdalaï Assey Demila. Le ministre des Transports, Mme Damile Madina Sissoko, vient de séjourner à Dakar, Sénégal, pour une visite de travail. Cette visite est relative aux modalités de récupération des pièces de rechange pour les locomotives maliennes CC 2205 et CC 2207. Sur place, elle a effectué une visite d'inspection des pièces de rechange à Djamnando et à Thiès en compagnie de son homologue du Sénégal. Couplé de la présentation de vœux à leur président M. Moutakatal, la rentrée politique du parti CNID, Faso Yiriwato, s'est déroulée le samedi dernier au siège du dit parti aux 300 logements. L'occasion était bonne pour le président du parti, M. Tal, de s'adresser aux hommes politiques en ces termes. Il est impossible de jurer un pays démocratique sans les partis politiques. Impossible aussi pour les partis politiques de jurer seul le pays. Avant de se prononcer sur comment continuer à préserver les actions entamées par la transition après cette période transitoire. L'Association malienne des anciens fonctionnaires internationaux des Nations Unies a tenu jeudi dernier 24 janvier 2023 son ensemble général ordinaire au siège de l'Organisation mondiale de la santé OMS à Tomikoropuku. Les débats ont été dirigés par le président de l'organisation, professeur Ba Keïta. Au Mali, la scène religieuse devient de plus en plus agitée avec les prestations oratoires des leaders et prêcheurs. Et cela se fait remarquer par des attaques verbales ciblées lors des différents prêches et relayées via réseaux sociaux sur les différents courants de pensée de ces musulmans. Créée en 2002, la Banque malienne de solidarité BMSSA répond à la volonté des autorités maliennes de mettre en place un instrument de financement de proximité à même de prendre en compte les besoins basiques des populations dans le strict respect de la réglementation bancaire. Suite à des réformes ambitieuses et audacieuses, elle a aujourd'hui amorcé un cap très dynamique afin de mieux se positionner dans l'univers bancaire du Mali, voire du continent.
Après avoir disputé le carré d'AS du championnat national de basketball Ligue 1, la saison précédente 2020-2021, l'AS Mandoum de la commune 4 du district de Bamako, l'équipe masculine s'est hisée au niveau du play-off la saison écoulée et a finalement occupé la seconde marche du podium. Vice-championne du Mali, elle a été également finaliste malheureuse de la Coupe du Mali de basketball, une belle percée au sein de l'élite nationale qui est le fruit d'une ascension bien planifiée par l'équipe managériale. À l'intention des annonceurs, la direction commerciale de Maliko Nafoni ouvre un espace pour vous. Toutes celles ou tous qui désirent faire connaître son activité peuvent nous contacter au numéro suivant 76 65 63 82 ou encore le 66 65 63 82. La direction commerciale s'est tenue sur votre bonne compréhension. Et c'est ici que prend fin ce flash d'information. Merci à vous pour votre aimable attention. On se dit demain, Inch'Allah.